Tiɲɛ yɛrɛ la, to in diya. Fɛn de y'a tobi. Sogo bila. Ɛ, tant que Bayini ma sogo ta k'a tila, e bɛ n'i bolo maga sogo la cogoya jumɛn na, Rose? Rose, fo maloya mɔgɔw ma sa, mɔgɔw bonya sa. Ja, o tɛ Bayini ye o. E ni mɔgɔ min bɛ si ko Bayini. Rose, ne ka siliko kuma de ye dala kuma ye. N'o tɛ bɛn i ma, fo n'i ye du in bila dɛ. Bayini, ne nin tɛ. Bi ta yɛrɛ kɔni, tɛna i wele ko Bayini yɛrɛ. O y'i ka problème de ye. Hali sini a bɛ wele ko Bayini, hali sini kɛnɛ a bɛ wele ko Bayini. Bayini kan ka bonya de. I b'a ta ne ka dabada ma du in kɔnɔ de. A diyara i ye, a ma diya i ye. A ma tiɲɛ fɔ Rose, i jo t'a la dɛ, i jo t'a la walayi. Bayini sogo. Mami, n'i ye n tɔgɔ sɔrɔ kɔnɔ, n bɛ n to kɔnɔ, y'a mɛn? N tɔgɔ bila bi kɔnɔ dɛ. E yɛrɛ tɛ maloya? N ko ne de ye to in tobi. I bɛ n'i sigi k'i bɛ molobaliya kan fɔ ka fara o A kan. t'a yɛrɛ dɔn. Hali tɛ maloya. N kɔrɔ, Rose filɛ yan, Rose kana gɛn ka bɔ du in kɔnɔ. Rose ma mara de. Rose bolo k'ale ye muso ye dɔrɔn kɛ, k'ale bɛ musoya ɲɛdɔn ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw kan. A tɛna n ka kuma dɔ fana fɔ aw ɲɛna. Ne ye kuma dɔ mɛn dɛ, ko balle de bɛ Rose bolo kɛnɛ ma. Yɔrɔ aw si t'o kalama. N kɔrɔ, i ye nin kuma in mɛn wa? A tɛ ka kɛ, ne tun bɛ n ka voyage la wagati min. Ne yɛrɛ fana, sogo filɛ, a yɛrɛ jamalen, a taara ka sogo to. Awɔ, e. Ayiwa, dɔ b'a dunbaga la dɛ. Yɔrɔ a banna kɛ, o tuma na an b'an ja la dɔrɔn de. Arama, e ka minɛ. Ayi, e ka belebeleba. Ne yɛrɛ- E Ayisa, e k'o minɛ Ayi, ne ka sisan. Ayi, o belebeleba. A ka ɲi, a ka ɲi. Ayi, n kɔrɔ, depuis an fitinin ale tɛ sɛ fɛ. Ayi, ne la sa. Nin minɛ quoi, ça va. Ayisa, i b'a dɔn ne y'a dun dɔrɔn, ne bɛ fa. Abasko, i yɛrɛ lamara sa, n ma s'i ma fɔlɔ. Arama, dɔɔni minɛ sa. Ɛ, ɛ, i fana, ɔ, e y'a ye ko mun bɛ diya ten. Ɔ ɔ, Abasko, sisan. Kɔrɔkɛ tɛ yan. Ne bɛ fɛ ee dɛmɛ a tigɛ na sa. Ɔ, dɔɔni tigɛ nin na sa. Ɔ, Arama, n bɛ nin tɔnin bila kɔfɛ, i y'a ye. Rose, a ka to, Rose dɛ. O y'a kuma de A ka to ka dimi, o yɛrɛ ka di ne ye. N'aw dun ma wuli Rose ko la ka Rose lamara, Rose bɛ ka tiɲɛ dɛ. Ee, Bayini, i kɛ fɛnw sa. A ye n tɔgɔ ban kɔnɔ. E yɛrɛ muso ni tɔgɔ kirikara ko yelen wa n t'a sugu dɔn. N'i ma n tɔgɔ ban kɔnɔ, n bɛ sanpɛrɛ jigin aw kan, a y'a mɛn? Rose, e hakili e filɛ nin ye, Bayini. Fila don. E kunkolo ka ɲi, Rose, i bɛ ka fili i yɛrɛ ma dɛ. He he, n tɔgɔ b'i kɔnɔ. Parce que e ye laloma de ye so in kɔnɔ, lagalakatɔ. E laban bɛ di sukoro la. N tɔgɔ b'i da kɔnɔ dɛ. N'i ma n tɔgɔ b'i da kɔnɔ ko yelen wa n tɛ fɛ k'i tɔgɔ yɛrɛ fɔ. E ye nin bɔrɔdɛli de ye. Rose, est-ce que ne ma wusa ne ye? Rose ma mara. Ayi, a ka nɔgɔn sa. Ne ka wusa ni Rose ye, i b'a fɔ fɛn ka wusa kelen. Ne ye n den sɔrɔ furu kɔnɔ. Bayini. I den min bɛ kɛnɛ ma, i kɔrɔkɛ n'i dɔgɔninw bɛ yan, u b'a kalama, mɛ ne b'a kalama. Est-ce que i b'a dɔn k'a fɔ ko ne b'o kalama? Arama, a fɔlen filɛ ɲɛna, mami, a fɔlen filɛ ɲɛna, ne de b'a yɔrɔ dɔn. Bayini. Wa a y'a d'a tigi ma fana de ko a kana to cogoya si la ko fami ka bɔ a kalama. Bayini, ne y'a f'i ɲɛna a mɛnna. I b'a dɔn den bɛ san joli la? San 4. N k'i k'i fɛnɛ pasi yira Rose la. Walayi, n y'a f'i ɲɛna. Rose e tɛ jamana bɛɛ e Bayini, e m'a diya la de. E bɛ k'a diya la de. E y'a Bɛɛ bɛ kuma se ka nin mara. Bɛɛ b'i pan k'i wolo k'i ka bɔ an fa ma t'i furu sigi kare kɔnɔ. A y'a mɛn k'an fa sara ka n'i tɔgɔ baya ni bɔrɔ deli ala ka sɔrɔ an ka to ko fɛn wɛrɛ. E mɛna an ka Bayini. O ka nɔgɔn kɛ. Ne taara canga mɔgɔ wɛrɛ kun bɛ, ne taara furu de la, ne ma taa bajanbilaya la. Rose. Ala ye furu da cogo min, Ala ye furu sa da ten. Rose, Bayini y'an ba de. N'i bɛ Bayini bonya, i k'a bonya. N'i tɛ Bayini bonya, Bayini y'an ba de. N'i ma Bayini bonya, Rose, walayi, n bɛ kabako yir'i la. Den mun bɛ si ba ba mun bɛ si den kɔfɛ. I tɛ so in bila n'o y'i tɔɔrɔ. So in tɛ yan. E A bila kɛ. bɛ furu ala bɛ so in bila. Rose, ne tɛ ka si e kɔfɛ dɛ. N tɛ ka si E bɛ se ka si kɔfɛ. Ne b'a dɔn o ɲɛngoya de b'i la. E bɛ se ka si kɔfɛ. Hali sini ne bɛ si I tɛ se ka Bayini. Hali sini ne du ni kɔnɔ, Bayini k'i bɛna bɛ si. Bayini Ne ko Ni fara kuma de aw da nin. An bɔ an kunna dɛ. Rose i filɛ, i ma mara. Wala bilahi, i ma mara. I changera wa, i yɛlɛmana. Ne kɔrɔmuso de ye, ne t'a dɔn bɛ kɛ den sugu ye o. A bɛ sɔn ne ma. N bugɔ, n bugɔ kɛ. A filɛ nin ye. An Ne tɛ bamuso bugɔ. an bamuso i bɛ k'o dɔgɔya. Ba, i ye fura mun kɛ na la, a kura daga kɔnɔ, a ma ko e kɔrɔ k'e bɛna u hakiliw yɛlɛma. N'i y'olu hakili yɛlɛma, ne hakili tɛ se ka yɛlɛma dɛ. Ne hakili bɛ tɔyi. O y'i I ka ko biriki problème biyɛn. ye, o y'i ka problème de ye. Awɔ. O y'i ka problème de ye. I ye nin de fɔ. Ne e y'i ban ne la, ni tɔw m'u ban ne la, o ye fu de ye. Rose, e bɛ ka ne e bɛ ka ne dɔgɔya cogoya min na, Ala bɛ e sara. Jagoya ne dɔgɔnin. Mami, i ka dumuni kɛ sa, i ka nin to yen. N'i tɛ ko kunna, i bɛ da. Si b'a kɔfɛ, ba min bɛ siden kɔfɛ, a ɲagamu ɲagamunen digilen bɛ so kɔnɔ, hali o tɛ mɔ la. E b'a sɔrɔ e t'a tɔ kɛ, e t'a tɔ ɲɛ b'i yɛrɛ kɔnɔ, wa o bɛ ne bolo, ne bɛ mun kɛ? N bɛ tila k'a ka den ko a den fa ko kisɛ da o I tigɛ. bɔ yan. A terimuso, ha, o fa den sɔrɔla o de fɛ. N'an tɔgɔ sɔrɔ da la kɔnɔ, ba ye n bɛ bɔ ka na san pɛrɛn dugu tigi kan. Aw ka tila, a b'a dɔn a da wuli terimuso de, a ye den sɔrɔ o fa de fɛ. Ee Baɲi, an ka fɛɛrɛ dɔ ɲini Rose ko la. Sinon Rose bɛ ka, a bɛ ka jama du in kɔnɔna na yan. A y'aw sigi, a Rose b'aw bɛɛ nun sɔgɔ duko in na yan. Ne kɔni bɛ k'a fɔ aw ɲɛna, ne ka mɔgɔkɔrɔba i denni, ne bɛ k'o de d'aw ma dɛ. Ne ye bɛɛ dɔgɔnin ye dɛ, nka a tɛ kɛ ne la dɛ, a tɛ kɛ ne la dɛ. Kɔrɔ, e de nin bɛɛ e de nɔ ye. Wala bilahi, nin bɛɛ. Rose bɛ se k'i jɔ cogo di k'an ba dɔgɔya? E sigilen ɲɛna, e ma Rose minɛ k'a da fara. Mais e Ni ne kun ye nin kɛ, e tun bɛ mun kɛ ne la? An somɔgɔw y'an mara cogo di fo ka na se bi ma? N kɔrɔ, i jɔ i jɔyɔrɔ la sa. Rose bɛ musokɔrɔba dɔgɔya, e yɛrɛ sigilen ɲɛna, i m'a da fara, i m'i tigɛ don a da kɔnɔ. Mais mami, e tun bɛ fɛ ne ka mun de k'a la? K'a da fara kɛ. N kɛ pewu, siɲɛ wɛrɛ walahi n'a ye nin kɛ, n bɛ fɛn k'a la, aw bɛɛ bɛna bɔ a kalama. Baɲi, Ala kama, i bolo da i dusu kan. N b'a dɔn e filɛ tɔɔrɔ fɛn fɛn la, a bɛɛ an an anw de, a bɛɛ ne, a bɛɛ anw de ka tɔɔrɔ ye. N b'i deli Ala kama, nin kana digi la. Siɲɛ wɛrɛ ni Rose ye nin kɛ, n'i ma tɔ tasa ta ka sigi a kunna, i b'a fɔ a ma ko tu ɲɛmɔgɔden tatɔla filɛ nin ye. Rose ka nin kɛ siɲɛ wɛrɛ. Rose de b'i dama. Rose, n'i ye muso ye bɔ yan, n'i ye muso ye bɔ, walahi n'i bɔra yan, n bɛna mun kɛ? Saya de dimi don. N'o tɛ, ni kamisogo bɛ balo la, hali n'i ye Rose sara k'a tigɛ fa jama la, Rose tɛ sɔn ka fɔ k'a bɛ ne dɔgɔya. Mon bébé. Ne yɛrɛ nana e dalen sɔrɔ so kɔnɔ, ne ko n tɛ fɛ k'i déranger, n bɛna n da nin yɔrɔnin na. Awɔ, ye ɲɛnafin de ne minɛ, o de la ne fana bɔra. I kunkolo in ɲɛna dɛ. Yarɔ. Jɔn ye nin kɛ? N taara kɛ n ka sama samatigi de. Ah, nin wari bɛ sɔn ka caya dɛ. Eh, o ma e wari ni ne ma e ɲɛna. Kilasi de bɛ ne ka ko la. Ayi ba, nin b'o dɔn sa. Ee, e filɛ nin ye, i ye muso ɲuman ye cogoya min na, ee, est ce que ne ma kɛ n fa ye? Parce que ne A banna dɛ. A tɛ gɛlɛya yɛrɛ. Aa ba, nin Mais ne ye baarakɛla dɔ ta dɛ. Ee, e b'a dɔn baarakɛla ko in, Rose bɛ yan, Mame bɛ yan, ani yɔrɔ ye waati yɛrɛ ka gɛlɛn cogoya min na. Ee, an ka du kɔnɔna in na, O ma a e ma tɛ nɔgɔn ne dɛ. fɛ yan. Ee, ayi, sabali sa. Han, n'i ko k'i bɛ baarakɛla ta, problème t'a la kɛ. Ɔ, mais ne bɛ ka siran, ne ne bɛ ka siran yɔrɔ min ɲɛ, ne y'o yɔrɔ dɔrɔn de fɔ. Sinon n'i ko i bɛ baarakɛla ta, ne ko fɛn fɛn ka kɛ du kɔnɔ yan, o de bɛ kɛ o. Ɔ, e O de bɛna fana ka di ne ye o. Ɔ, a bɛna na don jumɛn? A bɛ yan yɛrɛ. Binuba. Naam. Yagana, baasi tɛ. K'e Binuba de ye wa? Awɔ, i jija baara fɛ dɛ. Kana to Baɲi ka kuma ka ci. Baɲi a ka kuma man ca dɛ. Ni Ala sɔnna. Baara dɔrɔn de ka d'a ye, i y'a mɛn? Patron na kun de don. N fana bɛ kuma dɔ f'i ɲɛna. I hakili to n cɛ la dɛ. I ka si da la. N'i ye fɛn min ye du in kɔnɔ yan, i ɲɛ k'a ye, a ka to i kɔnɔ. U ka den dɔ bɛ yan ko Rose, mami kɔrɔmusonin, a ma mara. I k'i kɔlɔsi a la. Ne de y'i ta baara la, olu m'i ta dɛ. Voilà, ne ba ye mun fɔ du in kɔnɔ yan, i b'o dɔrɔn de kɛ. Kana sɔn mɔgɔ si ta ma, wa kana kana siran mɔgɔ si ɲɛ. Patron, i kɛ to n'a ma fara ba ɲini na, n b'a ci f'a ka nɔnɔ bɔra. Ayi, n m'a fɔ i k'a ci fana dɛ. N den de don, n den de don, a to yen. Mais kan'a to a k'i sɔrɔ n'a y'i ɲininka fɛn min na, f'i t'a kalama. I ta kɛ lagɛli ye, i k'i da bɔ a bɛɛ la. N ka baara ka kɛ ka n ka sɔnni furan ka jɔsi sɔgɔma, ka wusulani don, wula fɛ ka wusulani don, o de ka di n cɛ ye. I y'a mɛn? Ba, n bɛ se ka taa. Bɛn. Bébé tɛ. Ah, n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna. Rose ka ko, n'an ma ɲɛɲini a la, a ma ɲi dɛ. I b'a dɔn, Rose ye cɛkɔrɔbanin dɔ de yira ne na ko ne ka ko fɛ k'a pour que u ka ne furu siri. Rose b'a fɛ ka ne n'i ka ko tiɲɛ. Rose ye ɲɛ wuli dɛ. N'i ma fɛɛrɛ kɛ Rose ko la, Rose bɛna ko in na tiɲɛ. Rose yɛrɛ bɛ ne ɲɛ walima ne ye N'o dun Rose kɛra, a cɛ de bɛ ya. k'e de la. I kɔni ɲɛ bɛ n na, kilasi bɛ n na, beauté bɛ n na, toilette bɛ n na, muso sarama n tɛ dɛsɛ cɛ la. Bébé, o don sa, n b'o dɔn sa. Ah, tanga dabada ma dɛ. Ni min f'i ɲɛna Rose ko la, ko ye kana b'o la dɛ. Rose yɛrɛ kɔni, n ko de, n y'o de fɔ ko muso yɛrɛ filɛ nin ye, n'a mɛnna a ma furu, n'a bɛ fa du kɔnɔ, a bɛ kɛ ɲango de ye. Asidi, Rose ye asidi de. O digira dɔ la ouais, an t'o la. Mais i ɲɛ b'a la, mami ka ko ninnu, an t'olu jateminɛ. Mami, o ye o ka ko ka o minɛ cogo ɲuman b'an bolo. O ye naloma ye, o o dala kuru ka di. Mais Rose de b'a fɛ ka ko in ɲɛɲini k'a ɲɛ sɔrɔ. A tɛ nin ɲɛ sɔrɔ, hali n'a y'a ɲɛ sɔrɔ, n'a digira la fo n'a ye yan so in bila ka muso labila. A banna, o dabila walayi, depuis ni bi n b'a daminɛ. Ni cɛ in ka Leave it all behind. Dugu yɛrɛ jɛbali, e bɛna ne kulokɔrɔla ko n fana ma, hali ne tɛ ka se ka n ka sunɔgɔ kɛ. O tuma na e bɔ min? Wa mun kuma ye? N bɛ n ka baara la ko ne bɔra min? N'i y'i da sunɔgɔ la, t'i kungo de i bolo. E muso in, e ko e tɛ mɔgɔ bonya dɛ. Ne tɛ mɔgɔ bonya, e ye président, ne b'e bonya. He bonya, e ye jɔn de ye? Ko ne k'e bonya. Heyi, e ko fura in na den min ma sa, n'i b'i fa ne b'i bugɔ fo k'i jalen to. Oh. Iba, ça va? Ça va. E bɛ bɔ min? Ne ye banin ka baarakɛla de ye. Ah. Rose bɛ yan? Rose ye jɔn ye? N kɔrɔmuso. Denni k'i kɛra ne yan. E cɛ. Forme la yɛrɛ. A fɔ Adama ni Bayini ye nin fɛnɛ ta ka na tuguni ka na du ɲagami. N bɛ bin n kan walayi. A forme na dɛ. Min fɛnɛ taara mɔgɔ de yɛrɛ ɲɛfɔli kɛ. Ah, grand sœur, ne kɔni bɛ min ci a lajɛ dɛ. Aw bɛ mɔgɔ tuguni. Wari di ne ka taa n ka abonnement sara, ne ka wari tɔ bɛ n ci. Wa Walayi. ne tɛna ka du abonnement sara bilen o. Ne nafa tɛ yan so kɔnɔ. Ne bɛ ka kuma ka Adama kɔrɔfɔ ani Bayini ka ko la, ko Adama ni Bayini bɛ ɲɔgɔn fɛ. E bɛ wuli ka fara Adama ninnu kan. E b'a kalama Bayini ni Adama bɛ ɲɔgɔn fɛ, e b'o dɔn. E cɛ, grand sœur, u tɛ ɲɔgɔn fɛ sa. Kuma o kuma, nin kuma in de bɛ e da. N'u bɛ ɲɔgɔn fɛ, e tɛ Bayini kɔnɔ funun dɛ yan. Ɔ, k'u bɛ si Adama n'a a ye, Bayini bɛ si cogo di ko Bayini kɔnɔman tɛ kɛcogo? I bɛ ti maloya ne ma. Mami. Ne cɛ ni fiyewu, n'u kɔni bɛ ɲɔgɔn fɛ, i bɛ Bayini kɔnɔ funun. Ɔ, abonnement ko in sisan, a bɛ taa jeu ni ɲɔgɔn cɛ. Ne da tɛ a ka Ayi, abonnement ayi. ta parce que ne t'a ka film filɛ. I bɛ wari di, ne kɔni bɛ taa abonnement sara. O ye diyagoya de ye walayi. Eh, mais grand sœur, i b'a dɔn ko cinin dɔ bɛ yan. Ee, ne ko den kuranin Bayini ka baarakɛla ye, ja forme na dɛ. Mami, i tɛ sabali ba. Fɛn baarakɛla nakun ye an faga ta de kama, e t'o kalama. Ayi, grand sœur, e filila. Baarakɛla nako ye i fagata de koyi, ani an fagata o tɛ kelen ye, walayi o tɛ kelen ye. Parce que ne b'a dɔn ne kɔrɔkɛ tɛ ne jugu ye, ne ni ne don. A nana ni nin ye, ani ne ka to ka si. Ale ni Bayini bɛ si, e yɛrɛ ni ta bɛ si. I ma n faamuya, a ma na ne fagali kama dɛ. N kɔni bɛ min f'i ye walayi. Mami, i t'i hakili da yɛrɛ. Walayi nin baarakɛla in, hali ne ye kafe wuli ka d'i ma, n'i y'a min i t'o la. Ee grand sœur, n'a ye kafe wuli ka di n'i m'a min, i k'a fɔ n ma ko n t'u ɲamɔgɔden. Ee mɔgɔ min ka di o ka kafe wuli ka d'i ma k'i t'o min. A grand sœur, n kuma ninnu dabila sa. N kɔni bɛ kuma kelen f'i ye. Nin dennin ko kelen n'a ma ɲɛnabɔ, n'aw sunɔgɔra i k'a fɔ n ma ko n tu a bɛɛ ni sanpɛrɛn cɛ n'i ma gabakuru ta ka tɔli sanfɛla kɛ jeni ye, ou bien ka tasuma don i ka so kɔnɔna na, i ka boli ka kari kɔnɔna na, i k'a fɔ n ma tu ɲamɔgɔden, ou bien k'i sen fili kɔnɔ. Ka fɔ ni musonin kelen bɛna an ka du bɛɛ ta k'a firi a kun kan. Adama kɔni, an yɛrɛ t'o jate, o kunkolo yɛrɛ kɔni o tɛ yen nɔ. N dɔgɔnin yɛrɛ tilegan genge ka fa wolo la. Ala bɛna ne bɔ nin ko kɔnɔ cogo di? Ee, baarakɛla tɛ taa dun. Ee, a ma nɔgɔn.